Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sallim. An balima magazine di Mali TV filɛbagaw, aw salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nin y'an sigilen y'an ka juma tafsiri kɛnɛ kan min bɛ kɛ juma o juma magazine di Mali TV kan. An bɛ sunkalo kɔnɔ, an bɛ dugawu kɛ Ala ka a gɛrisigɛ n'a fanga n'a lemaniya d'an ma, Ala k'a fori hɛrɛ la. Bi an bɛna wuli suratu Fusilati o aya 30nan, an bɛna wuli o la ka taa ɲɛ. N'o wuli yɔrɔ de ye a'uzu billahi minash shaitani rajim. Inna lezina qalu rabbuna Allaha summa istaqamu. Ko mɔgɔ minnu ko ko anw ma ye Ala ye, o kɔfɛ u y'u tilen. Tatanazzalu alayhim limalaikatu ala takafu wala tahzanu. Ko mɛlɛkɛw bɛ jigin o tigilamɔgɔw kan k'a f'u ye ko aw kana siran, a kana hujunu. Wa abshiru bil jannati, mɛlɛkɛw b'u la nisɔndiya ni alijinɛsow ye. Allati kuntum tu'aduna, alijinɛso min layiru tun talen bɛ u ye. Nin yɔrɔ la sɔsɔli bɛ don a la tafsiritigiw ni ɲɔgɔn cɛ, parce que dɔw b'a jira k'a fɔ mɛlɛkɛw bɛ jigin u kan komi a fɔra ni filimu dɔri u ye, n'o ye ko nata ye, k'a fɔ ko a bɛna kɛ. Donc dɔw ka jate la hali sini ni mɔgɔ min dara Ala la k'i tilen, ko mɛlɛkɛw bɛ jigin a tigilamaa kan. Ɔ nka dɔw ka jate la ko saya waati ko don. A kɛra fila fɛn o fɛn ye, Ala kɔni ko ko mɔgɔ minnu ko k'u ma ye Ala ye, u y'u tilen, ko mɛlɛkɛw bɛ jigin olu kan ka u nisɔndiya k'a f'u ye ko aw kana siran, aw kana hujunu, ko aw ye nisɔndiya ni alijinɛ ye, o min layiru tara aw ye. Ala subahana wa taala ko nahanu awliyaukum fil hayatu dunya. O mɔgɔ minnu dara Ala la k'u tilen, ko Ala ko ko ale de ye olu jigi ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ yan. Wa fil akhirati ani lahara, wala kum fiha, fɛn bɛ o mɔgɔ ninnu ye ma yatahinu, u bɛ fɛn minnu ni u ni b'olu nege minɛ. Wala kum fiha, fɛn b'u ye fɛnɛ ma tad'una, n'u ye fɛn minnu ɲini Ala fɛ. Ne kɔni ka jate la tafsiritigi caman b'a bila saya kɔfɛla wala saya la, mais ne ka jate la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ yan, mɔgɔ o mɔgɔ dara Ala la k'i tilen, Ala y'o jigi ye wa diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ani lahara, wa n'a tigi ye fɛn o fɛn ɲini Ala fɛ, a ka ca Ala fɛ Ala b'o k'a ye. A suran verset 31 na, Ala subahana wa taala ko ko nuzulan min maghfirati rahimun. O mɔgɔ ninnu k'u jiginyɔrɔ kuma bɛɛ, a kɛra diɲɛ kɔnɔ a kɛra lahara, k'o ye yafa ani hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i dara Ala la k'i tilen waati bɛɛ, yafa ni hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen o ye i ɲiyɔrɔ ye. Ala ko ko wa man ahasana qawlan, ko yala jɔn de ka kuma ka ɲi miman da'a ila Allahi, mɔgɔ min ye weleli kɛ ka taa Ala ma, k'a fɔ mɔgɔw ye k'a ye na Ala ma, wa amila solihan, a tigi tilala ka baara ɲumanw kɛ, wa kala, a tigi ko innani minali muslimina, k'i k'a dɔn ne min filɛ nin ye, ne ye n yɛrɛ di Ala ma. Ko mɔgɔ si de ka kuma man ɲi ka tɛmɛ maa kan, ko ɲagamilen min ko ko a y'a kɛ Ala ta, o kɔrɔ a ye tilen wala a ye na Ala ma, k'o tigi ka kuma ka ɲi. A tigi sɔrɔla ka baara ɲuman kɛ k'a yɛrɛ di Ala ma. Ɔ Ala k'o yɔrɔ de la sa, ko wala tastawilu hasanati wala seyiati, ko ɲuman ni juguman k'olu tɛ kelen ye cogoya si la. I mana fɔ k'i bɛ ɲuman ni juguman kɛ kelen ye cogo o cogo, k'u tɛ kelen ye. I difa a bileti hiya ahasana, k'i ka ɲɔnini kɛ ni juguman ye ɲuman la. Ni mɔgɔ ye juguman k'i la, i ka juguman ni ɲɔnini ɲuman ye. Fa iza lezina bayinaka wa bayinahu adawatun, k'i bɛ bala k'a ye juguya b'i ni mɔgɔ min cɛ, kɛ annahum waliyun hamim, k'o bɛ yɛlɛmɛ k'o kɛ i teri gɛlɛn ye. Mɔgɔ bɛ k'e juguya, e bɛ ka ɲuman k'a ye, a bɛ ka kuma jugu f'e ma, e bɛ k'a kunbɛn ni kuma nɔgɔ ye. A bɛ taa se yɔrɔ dɔrɔn k'i b'a ye o tigilamaa bɛ yɛlɛmɛ k'a kɛ i teri ɲuman yɛrɛ ye. Ɔ nin de gɛlɛyalen bɛ mɔgɔ caman ma bi. N'i ko k'i bɛ jikalan kɛ jikalan kan, bamananw ko ko jikalan fila tɛ se ka ɲɔgɔn sogi, nka toujours o kɔrɔ ye jisuma de bɛ kɛ ka jikalan sogi. Ni mɔgɔ nana i mɔ ni juguya ye, a kunbɛn ni ɲuman ye. N'a nana i mɔ ni ɲumanya ye, dɔ fara i ka ɲuman kɛta kan. Nin kuranɛ aya in, an bɛ se k'a fɔ nin bɛ anw yɛrɛ ka technicien ta, n'o ye Fatumata Janɛ ye. N'i nana ale mɔ ni juguman ye cogo o cogo, a b'a kunbɛn ni ɲuman ye. An bɛ dugawu kɛ Ala ka dɔ fara o kan. An bɛ bi kuranɛ tafsiri bila yan. Ala ka sunkalo hɛrɛ d'an ma. Aw salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Foli ni tanuni o bɛ Magazine du Mali lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila aw ka sogo kɔrɔfɔ olu kɛnɛ kan sa, min bɛ ka kuranɛ tafsiri ale kɔfɛ juma o juma, Seko ka kuranɛ tafsiri o kɔfɛ. Bi aw balimamuso n'aw denmuso olu b'a bolokɔrɔ bi, min ye Fatumata Jani, walasa cogo min na sogo damadɔ min b'an bolo ka se k'o kɔrɔw fɔ aw ɲɛna, bɛɛ ka se k'i ka faamuyali ta kɔni o sɔrɔ a la. An bɛ sunkalo kalo kɔni na, an bɛ dugawu don kɛ Ala ka sunkalo kɔni a musaka ko fo ka taa se a kɛnɛya kɔni k'o di an bɛɛ lajɛlen ma. Bi sogo kɔni na sa, maa 5 kɔni o ka sogo o b'an bolokɔrɔ. Min maa fɔlɔ o bɛ taa Jimeko ale kibaruyaw la sa, maa filanan o ta bɛ taa Kɔlɔnko ale misaliya la, sabanan o bɛ taa joli bɔn o fanfɛlaw la, fo ka taa se maa naaninan o kɔni o bɛ taa buranya ani ko caman kɔni o la sa, fo ka taa se maa naaninan kɔni ale ta bɛ taa ɲɛji bɔ o fanfɛlaw ma. Seko, salam aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatulahi wa barakatuhu. Jane. Nse Seko, an ka bi sogow la sa, maa fɔlɔ kɔni o ye musolamɔgɔ ye. A ko k'ale sogora de k'a ye ko maa dɔw kɔni olu bɛ ka dunun fɔ ka don olu ka so. Alhamdulilayi rabbil alamina. Jane, o sogo tɛ sogo jugu si fɔ. Ni musolamɔgɔ min nana sogo k'a ye ko dunun bɛ ka fɔ ka don a ka so, o b'a yira k'a fɔ ni npogotigi dɔ bɛ o du kɔnɔ, o bɛ sɔn k'a cɛ sɔrɔ, o bɛ o ɲɔgɔnna fɔ. Nka n'a sɔrɔla a tigi tun bɛ jimefɔla ninnu tun bɛ ka jime fɔ, u danna da la dɔrɔn, u ma don so kɔnɔ. N'a y'a sɔrɔ jimefɔla ninnu bɛ ka jime fɔ, u danna da la, u ma don so kɔnɔ, halisa o furuko kelen kun kan, n'a y'a sɔrɔ npogotigi bɛ du kɔnɔ, dɔw bɛ sɔn ka na woro bɔ, nka ni wulikajɔ ma kɛ, a furu bɛ mɛn k'a sɔrɔ a ma se ka kɛ, o bɛ o ɲɔgɔnna fɔ. Baasi tɛ. Seko, maa filanan o fana ye musolamɔgɔ ye. A ko k'ale sogora de k'a ye k'a bɛ ka ji bɔ kɔlɔn na, a bɛ taga ko. Alhamdulilayi rabbil alamina. Ni mɔgɔ min nana sogo k'a ye k'ale bɛ ka ji bɔ kɔlɔn na, kɛrɛnkɛrɛnnenya na a yɛrɛ mago kama, a kɛra a bɛ fɛ ka taa ko ye sa o, a kɛra a b'a fɛ ka a ka finiw ko ye sa o, o b'a yira k'a fɔ o tigilama ni o ye musolamɔgɔ ye, ni cɛ t'a bolo, siga t'a la, o bɛna furu sɔrɔ. N'a y'a sɔrɔ yɛrɛ cɛ bɛ o muso sina bolo, a bɛna den sɔrɔ, ni denko b'a la, o b'o ɲɔgɔnna ko fɔ. Nka n'a sɔrɔla a tun bɛ ka ji bɔ kɔlɔn na mɔgɔ wɛrɛ mago ye dun? N'a y'a sɔrɔ a bɛ ka ji bɔ kɔlɔn na mɔgɔ wɛrɛ mago ɲɛ kama, o b'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ mago bɛna taa jɔ dɔ la, o bɛna a mago ɲɛnabɔ. E ma sogo contrairement yɔrɔ ye, o bɛ ale ka mago ɲɛ ko fɔ mɔgɔ wɛrɛ bolo. Kosɛbɛ. Baasi tɛ, o faamuyara. Seko, an ka maa sabanan, a ko k'ale sogora de k'a ye ko an ka kunnafonidila dɔ kɔni tun bɛ yen nɔ, an tɛna a tigi tɔgɔ kɔni fɔ, ko ale sogora k'a ye o kannafini bɛɛ tun ye joli ye. Alhamdulilayi, o kunnafonidila sina, komi an tɛna a tɔgɔ fɔ, mais ni mɔgɔ min nana sogo k'a ye joli kɛlen bɛ k'i ka fini nɔrɔkɔ, a kɛra kunnafonidila, a kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye, o b'a yira k'a fɔ u bɛ sɔn ka a tɔgɔ tiɲɛ ni nkalon dɔ ye waati dɔ la. Misaliya la, ni muso don sisan, mɔgɔw ka hakɛ to, n'a fɔra ko a ko karisa muso yɛrɛ k'a bɛ komi a bɛ tulonkɛ la sisan, k'a ye fini nɔrɔkɔra ni joli ye, o b'o ɲɔgɔnna ko ninnu de ko fɔ. Ala k'an kisi o ma. Ami ami. Nka n'a sɔrɔ joli y'a ye a la ten, n'a tun b'a nɔrɔkɔ ten tɔ dun? Ni joli, i nana sogo ka joli ye fini na ten, mais fini ma nɔrɔkɔ ni joli ye, fɔ joli dɔ yera fini na ten dɔrɔn, o b'a yira k'a fɔ a tigilama wari tiɲɛ ko dɔɔnin bɛna a sɔrɔ. Misali di o kan, i b'a sɔrɔ u bɛ se ka kɛ a bɛ choc kɛ ni accident kɛ ni dɔ ye, o kunko bɛ bin a kan. A bɛ n'o furakɛliw kɛ. A bɛ n'o furakɛliw kɛ, o b'o ɲɔgɔnna ko fɔ. Seko, faamuyara. An ka maa naaninan, a ko k'ale sogora de k'a ye a burankɛ, n'o ye a cɛ kɔrɔkɛ ye, a bɛ se ka ko ye ko bitɔn bɔr'u fari la, min ye kurukuru ye, hali a ɲɛda i t'o ye ka bɔ kurukuru ninnu na. Jana, alhamdulillah, o sogo kɔrɔ ka di kosɛbɛ. A kɛra ale cɛ kɔrɔkɛ ye, a kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye, n'i nana sogo k'a ye sumuni bɔra mɔgɔ farikolo la k'a fa bɛɛ kɛ sumuni ye, Jana, o san kɔnɔna na, o tigi bɛ sɔrɔ kɛ, sɔrɔ kɔni bɛ cɛya fo a bɛ kɛ i komi galonmayira. Nka saraka yɛrɛ bɛ nin na koyi, n'o tɛ nin tigi bɛna sɔrɔ kɛ fo sɔrɔ bɛna a halaki. Yarɔ, maa dɔw bɛ yen, n'u ye fɛn sɔrɔ cogo dɔ rɔ, sɔrɔ ka ma halaki cogo ka ca. Sɔrɔ kɛse dɔ bɛ yen, i bɛ taa muso dɔ ta, i man ka min ta. A kɛse dɔ bɛ yen, i bɛ taa dugukolo ɲini yɔrɔ dɔ la, i man ka ɲini. Donc toujours sɔrɔ ma halaki cogo ka ca. Nin tigilama saraka bɔ bɛ nin tigi bolo, n'o tɛ a bɛna sɔrɔ kɛ 2024 nin na fo a bɛ kɛ kɔnɔguwan y'a bolo. Nka Seko, a bɛ se ka kɛ an filɛlibaga dɔ ni sogo ɲɔgɔnna b'a da la, n'a ma se k'an lasɔrɔ, yalima a sarakabɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye? I bɛ se k'i da don o la? N'i nana sogo k'a ye ko sumuni kɛlen bɛ k'i fa bɛɛ labɔ, wala kurukuru kɛlen bɛ k'i fa bɛɛ labɔ, saraka fila de bɛ o la. A saraka fɔlɔ, a b'a jija ka sen naani ma fɛn ɲini k'o faga, a b'o tobi, a b'a dun. N'o se tɛ a ye, a bɛ dugujukɔrɔ fɛn minnu koorilen don, pomme de terre bɛ o la, o n'o ɲɔgɔnna fɛn minnu bɛ k'u jigin dugu rɔ nka u den koorilen don, a b'o dɔ san k'o tobi n'a ka haminaw ye, ka u b'o dun. N'o kɛra, a bɛ ɲɛnabɔ n'Ala sɔnna. Seko, o faamuyara. An b'a bisigi fɛnɛ k'a fɔ k'an filɛlibagaw k'u ye faamuyali ta kɔni o sɔrɔ la. Maa laban ani maa duurunan kɔni, o ye cɛlamɔgɔ ye. A ko k'ale sogora de k'a ye k'an ka kotigi dɔ tun bɛ yen nɔ, nka a tɛ kotigiya la bilen nɔ dɛ, ko o sigilen kɔni bɛ ka ɲɛji sumalen nin bɔ a yɛrɛ ma. Alhamdulilayi rabbil alamina. Janɛ, ɲɛji ye cogoya fila ye fo ka se saba ma. Ɲɛji sumalen bɛ yen, ɲɛji kalama bɛ yen, ani ɲɛji min bɔra ko dɔ kosɔn, o bɛ yen. Ɔ, i n'a fɔ min bɔra ko dɔ kosɔn ye mun ye? A kana f'i ye ko karisa fatura yarɔ, o mago tɛ sumalen ni kalamanko la, o ye ko dɔ ye. Mais ka sogo k'a ye nin minisiri kɔrɔ sina k'a ye ko a bɛ ka ɲɛji sumalen bɔ, o b'a yira k'a fɔ siga t'a la, a sigilen gansan bi to ten, u bɛna a ta tuguni k'a bila fanga yɔrɔ dɔ la, a bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ ko fɔ. A b'a ka jɔyɔrɔ sɔrɔ lakurakurayali ko fɔ. A b'o kurakurayali ko fɔ. Baasi tɛ, ko Ala ka nɔgɔya, n'a bɛ kɛ a ka k'a hɛrɛma fɛnɛ ka far'o kan. Seko, ni maa duuru de tun b'an bolo bi ni ka o yira an filɛlibagaw kɔni na sa. An b'a bisigiya fɛnɛ k'a fɔ k'u ye faamuyali ta kɔni o caman sɔrɔ a la. Ni folikan laban b'i bolo walasa an ka bi ta in bila yan. Folikan laban bɛ n bolo, Janɛ. N bɛ bi foli tila fila ye, ni tila saba ye. Tila kelen, o bɛ di e Janɛ ma. Tila filanan, o bɛ di i ka kalanden ma, n'o ye Aïssata Sise. Courage b'a fɛnɛ na, mais a tɛ ka se ka sun ɲa dɛ, ko mɔgɔw k'an dɛmɛ ni dugawu ye, n'o tɛ fariganko ta fanfɛlaw ye, Seko. Ɔ bon, sisan an bɛ dugawu kɛ, Ala ka farigan nɔgɔya. Ko n'a bɛ kafa, n'a bɛ mure suma, k'a kana mure di Seko. Aw salamu aleykum wa rahmatulahi. Nin ye bi ta nɔgɔyalen ye. Kosɛbɛ, Seko. An bɛ kanbɛn boloda juma wɛrɛ n'Ala sɔnna.